Bi sɔgɔmada in na an bɛ taa diɲɛ seleke naani tɔnba ka so kɔnɔna na. Kunun ko min ye laseli kɛrɛnkɛrɛnnen ani kibaruya kɛrɛnkɛrɛnnen diɲɛ seleke naani ka tɔn min bɛ yen n'a bɛ fɔ o ma conseil de sécurité, ale ye dayɛlɛ farafinna tilebiyanfan ale ni cɛncɛnfuga jamanaw fala ye banbancɛ wale ni wale min bɛ ka k'a kɔnɔ bi k'u ka conseil de sécurité ale la kunnafoni. Baara in kɛra kunun ko nin kalo in n'o ye novembre kalo ye, conseil de sécurité ɲɛmaya bɛ maa min bolo o ye Sierra Leone jamanakuntigi ye Julius Maada Bio. Ale ye hakilina in ta yaasa baara ka se ka kɛ ɲɛfɔli ka kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la conseil de sécurité yɛrɛ a bɛ se ka lamɛnli kɛ cogo di ka se ka faamuyali kɛ. Fala ye hukumu de kɔnɔna na kunun ko New York kaw fɛ yen barosigi in kɛra. Maa min ye kuma ta Mali tɔgɔ la o kɛra Isa Kɔnfuru ye. Mali ka lasigiden don, ale bɛ New York kaw fɛ yen kɛrɛnkɛrɛnnenya la diɲɛ seleke naani ka tɔn yɛrɛ ale kɔnɔna na. Min ye lasigiden Isa Kɔnfuru ye a ka laseli kɔnɔna na fala ye a ko fɔlɔ ko a bɛ bonyamasegin kɛ bɛɛ lajɛlen ye ka tila k'a ɲini jɛrɛjɛkulu maaw fɛ fala ye u ka hakɛto, sabula min ye AES minisiriw ye minnu bɛ jamana ni jamana wɛrɛ cɛ sira ɲɛnabɔ ko kunna olu ma se ka kɛnɛ kɔnɔna sɔrɔ. U y'u wasa don ale la sa n'ale Isa Kɔnfuru ye Mali tɔgɔ la ale ka se ka kuma ta u jamana saba bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la AES hukumu kɔnɔna na. A ko k'a bɛ foli ni tanuni ta ka ɲɛsin Julius Maada Bio ma min ye Sierra Leone jamanakuntigi ye. Conseil de sécurité o ɲɛmaya bɛ ale bolo nin kalo in na. Miirina min bɔra ale fana yɔrɔ yaasa kuma ɲɔgɔn ka se ka sigi jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ minnu ye cɛncɛnfuga jamanaw ye ani farafinna tilebiyanfan fɛ fala ye banbanciwale ɲugawale ka se ka ɲɛfɔli kɛ o la. A ko ni lajɛ in nafa ka bon kosɛbɛ cɛncɛnfuga jamanaw bolo AES, Burkina Faso, Mali ale ni Niger. Ko sabula a bɛ san 10 bɔ min ye farafinna tilebiyanfan fɛ ka taa se min ye cɛncɛnfuga jamanaw ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la. Banbanciw ni nijugawale kɛbaaw kɛlen don ka na an'u dɛmɛbaa jɛkulu ka bɔ diɲɛ fan 14 fɛ ka na n tɛ da sigi an ka jamanadenw da la min ye musow ni denmisɛnw ye olu bɛ fa su ni tile. Dɔw jagoyalen don f'u ka u sigiyɔrɔw bila ka taa tunga fɛ. Caman bɛ yen bi olu tɛ se ka ji sɔrɔ, u tɛ dumuni sɔrɔ, u tɛ balo sɔrɔ wa u ka minɛnw b'u kun su ni tile cɛncɛnfuga jamanaw kɔnɔ. Ko nin balawu min filɛ nin ye a tɛ dan olu dɔrɔn ma dɛ. Maaninfinw ka kalankɛyɔrɔw min ye dɔgɔtɔrɔsow ye adamadenya baaraw bɛ se ka kɛ yɔrɔ yɔrɔ. Isa Kɔnfuru ko u ye ta don nin bɛɛ lajɛlen la. O bɛɛ lajɛlen kɔfɛ Isa Kɔnfuru ko min ye wolomasiri tabaw ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la AES cɛdenw ko nin waati in na olu jɛra k'u bolo di ɲɔgɔn ma koyi. Ko sabula min ye banbanciwale ɲugawale kɛbaaw ye n'o y'a sɔrɔ o kɛlen don k'u ɲɛ tana kɛ jamanadenw ye an'u bolominɛw ye min y'u ka sɔrɔw fana k'u bɛ ka u ɲɛsin olu ma. Sobaw tɛ sobaw ye, minɛnw tɛ minɛnw ye, tajiw tɛ taji ye, u ɲɛ tana kɔni ye maaninfinw tɛmɛtɔ ye. Ko yaasa nin ko in ka se ka faamu diɲɛ janfa min bɛ yen ni Mali ni Burkina ni Niger b'o kɔnɔ bi a kɛlen don ka yiriwali a sensumaya kosɛbɛ. Baara bolodaliw a kɛlen don k'olu sensumaya. Cɛncɛnfuga jamana dugudenw caman kɔni y'a ye k'a fɔ ko sigi tɛ maa sɔn. O de la sa ko min ye Capitaine Ibrahim Traoré Burkina Faso jamanakuntigi, Général d'armée Assimi Goïta ni ale Mali furancɛla fanga ɲɛmaa ye, Général d'armée Abdramane Tchani n'ale Niger jamanakuntigi ye, olu jɛra sa k'u hakilinaw kɛ kelen ye, k'u miirinaw kɛ kelen ye, ka filɛcogo lajɛ ko in na fala ye ka jɛ sa k'u bolo di ɲɔgɔn ma ka AES k'ale sigi. Fɛɛrɛba minnu b'u bolo AES kɔnɔ o ye taabolo 3 ye. Wolomasiri tabaw ka ko o bɛ a la. Min ye jamanaw ni jamanaw cɛ sira ɲɛnabɔ ko o bɛ a la. Yiriwaliko kuma ko belebeleba 3 bɛ u bolo. O la sa ko min ye wolomasiri tabaw ka ko hukumu kɔnɔna na jamana 3 in kɛlen don k'u ka kɛlɛkɛcɛw bɛɛ lajɛlen ngalanso ɲɔgɔn na k'o kɛ jɛkuluba kelen ye jɛrɛ in kɔnɔna na. Banbanciwale ni ɲugawale kɛbaaw k'olu dasili k'o baaraw kɛ. Ni Mali sɔrɔdasiw ye maa maa gɛn ni Ala y'a ci k'i kunda Burkina kan u b'i nɔbɔ f'u sagona yɔrɔ ka t'i dɛrɛ. Burkina bɛ ten, Niger bɛ ten. Jamana 3 in kɔni olu dancɛw la kɛlen don ka se k'o baaraw kɛ. Isa Kɔnfuru ko nin kɛnɛ in kan yan a tɛ se ka ɲɛ fiyewu
f'ale ka tasibila kɛ wolomasiri tabaw ye minnu su ni tile da t'u ye suna t'u ye u ka wulikajɔ bɛɛ lajɛlen bɛnnen don jamana saba in lakana ma maaw n'u bolominɛw olu la kɔlɔsili ma a ko ko a bana ta ko min ye bamancawale jugawale kɛbaw ye k'u kɔni dili donnen don kosɛbɛ anw ka cɛncɛnfuga jamana ninnu kɔnɔ wa min ye jamana kelen ye k'a fɔ k'e bɛ se ka nin ko kunbɛn k'o tɛ jamana saba fana k'o tɛ farafinna yɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɛrɛnkɛrɛnnenya bɛɛ kan ka wuli k'i jɔ ka ɲɛsin nin ko in ma sabula n'u bɔra maa dɔ fɛ yen u bɛ taa maa dɔ fɛ yen o kɔrɔ basigi tɛ e ye lafiya t'i ye a ko ko min ye mali jamana ye ale ni cɛncɛnfuga jamanaw ka taa fara AES jamanaw ka fala ye k'u bolo dayɛlɛlen don koyi maa bɛ yen n'i b'a fɛ ka na dɛmɛ kɛ i bisimila i n'an bɛ ku nka i k'a bila i kunna k'a fɔ min ye AES jamanaw ye olu n'i ka bɛn n'i ka kelenya n'aw ka baara ɲɔgɔnya bɛ taa sira minnu fɛ o ye ko bɛ ko la i k'olu ye k'u to yen olu de b'u ka maaw sugandi u ni maa min bɛ baara kɛ olu de b'u ka dɛmɛbaaw sugandi u ni mun bɛ baara kɛ u ka jamanadenw ka nafa bɛ sɔrɔ fɛn min na olu ka ko bɛ taa o sira fɛ maa n'i b'a fɛ sɛ n'u ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ i ka nin bila i kun na Isa Kɔnfuru ko waliya o waliya mana sigi nin waati in na an fanfɛ bolow fɛ ka ninjugawale ni bamancawale kɛlɛli baaraw sigi sen kan ko min ye fasojɔ ale ni AES jamanaw diinɛ n'u ŋaniya hukumu kɔnɔna na u bolo dayɛlɛlen don u ni bɛɛ lajɛlen bɛ se ka baara kɛ nka i k'a bila i kunna k'a fɔ ko min ye waliya minnu kɛra ka tɛmɛ kɔrɔlen fɛn minnu kɛra ka tɛmɛ kɔrɔlen olu dɔw tɛna ɲɛ sɔrɔ dɛ wa ko kɛrɛnkɛrɛnnenya la min ye cɛncɛnfuga jamanaw ye AES jamanaw kɛrɛnkɛrɛnnenya la olu kɔni y'a yira sa ko bɛɛ lajɛlen kan ka se k'a dɔn k'a faamuya bi wulikajɔ ni cɛsiri min kan ka se ka kɛ bolodi ɲɔgɔnma hukumu kɔnɔna na k'u bolo di ɲɔgɔn ma yaasa bamancawale jugawale kɛbaaw a bɛ se ka kunbɛn cogo min o hukumu kɔnɔna na Isa Kɔnfuru ko min kan ka sigi sen kan ko fɛn minnu tun bɛ kɔrɔlen n'olu kun kɛra ko sigi ka na k'o ka koyi k'a ye k'a fɔ maaw de bɛ bɔ diɲɛ fan wɛrɛw fɛ olu de bɛna na fɔ a y'a don tan a y'a bɔ tan walima olu b'a fɔ k'u bɛ ɲangini ta ka ɲɛsin ma walima ka bin maaw kan ka na ni josaya ko kuma ye k'a sɔrɔ politiki fɛɛrɛw don ka jamanaw dafiri k'u segu sen sabara kɔnɔ k'olu ti don o da fɛ ni maa si ye ko waleya min bɛ yen bi ko bɛɛ lajɛlen ɲɛ b'a la k'a fɔ ko min ye jamana yɛlɛma hɔrɔnyaw olu bɛ baara kɛ cogo min ni maa min bɛ jɛ n'o ye i kana i bisimila i ni AES jamanaw bɛ ku wa ko fana ko min ye fɛɛrɛ kura o fɛɛrɛ kura mana na sɔrɔ Nations Unies fɛ hakilina tilennenw ni kuntilenna kelenw na Mali ti ban ka don o la AES ti ban ka don o la nka ɲɛbila ye min ye o ye k'a fɔ an yɛrɛ minnu ye farafinnadenw ye an ka sɔn an ka bɛn anw minnu bɛ sigi kelenw kɔnɔna na anw minnu bɛ kabila kelenw kɔnɔna na anw minnu bɛ yɔrɔ kelenw kɔnɔna na anw minnu bɛ marabolo kelenw kɔnɔna na an ka sɔn an ka kunnafoni di ɲɔgɔn ma ka baara kɛ ka nin kɛlɛ in cɛ k'a kɛ ɲɔgɔn fɛ kɔnɔnajɛlenya la ni ɲɔgɔn ye o ka fisa an ka to ka ɲɔgɔn ka kulusi dugumana filɛli baaraw kɛ Isa Kɔnfuru ka kuma 9nan kɔnɔna na fala ye a ko sa ko min ye diɲɛ seleke naani ye filɛla min b'o bolo ninjuga ni bamancawale kɛlɛli la k'o yɛrɛ man ɲi koyi ko f'olu fana k'o lajɛ ka yɛlɛma don o la min ye conseil de sécurité ye ale ka nin fɛɛrɛ min sigilen filɛ nin ye ale bɛ foli kɛ o la Nations Unies yɛrɛ n'o ye ONU ye a secrétaire général a ye fɛn minnu fɔ olu bɛ tali kɛ o la ka o faamuya kosɛbɛ ko nka k'o yɔrɔ fana na k'u k'a dɔn k'a fɔ ko u tun bɛ min kɛ kɔrɔlen k'o tɛ se ka ɲɛ tuguni u bɛ baara minnu kɛ u bɛ laɲini minnu kɛ u bɛ bɛnkan minnu ta yaasa olu ka se ka sinsin baara ka se ka kɛ n'o ye u kan'u ta kɛ dalafɔli ye u k'a lajɛ sa baara bɛ se ka ɲɛ cogo min yaasa jaabi yɛrɛ ka se ka sɔrɔ dugudenw ka lafiya bɛ sɔrɔ min na u k'a kɛ o kɛcogo ye ko nɔn tɛ ko ka jamana ka taa sɔrɔ a sikulu cɛ ka na i n'a fɔ minisima tun bɛ yan cogo min ko Mali y'o ye Mali y'o dɔn o danw yera o kɛcogow yera Mali ye misali min sɔrɔ o la o ɲɔgɔnna kɔni Mali mago t'o la tuguni wa min ye cɛncɛnfuga jamanaw ye olu mago t'o la kɛlɛ yɛrɛ bɛ se ka kɛ cogo di bi fɛɛrɛ jumɛn bɛ se ka sigi sen kan ka jamana ninnu kolo don k'u dɛmɛ u ka se k'u ka wulikajɔ n'u ka cɛsiri baaraw kɛ ko olu b'o la nka fɛn o fɛn ye k'a fɔ k'i bɛna na ni jagoya fanga ni fɛn wɛrɛw ye ayiwa k'u n'u sigi k'u hakili jagabɔ hali n'o y'a sɔrɔ u y'a yira sa k'u ka jamanaw dayɛlɛlen don Isa Kɔnfuru ka kuma na a ko diɲɛ seleke naani yɛrɛ ka ko faamuya cogo bɛɛ b'a dɔn bi ko min bɛ sen na a dogolen tɛ maa si la a ko bɛ kɛnɛ ka bɛɛ lajɛlen ɲɛkɔrɔ bamancawale jugawale kɛbaaw bɛ dɛmɛ cogo min u ka fɛɛrɛw sigilen don cogo min ko bɛɛ lajɛlen b'o kalama maa minnu mana minɛ bamancawale kɛbaaw bolo jamana minnu bɛ musaka sara a musakaw bɛ kɛ cogo min a bɛ taa sira minnu fɛ waleyaw bɛ kɛ cogo minnu na maa minnu b'o wulikajɔw kɛ k'o bɛɛ lajɛlen dɔnnen don diɲɛ bɛɛ fɛ bi k'a ma se ale kana k'a bɛ jira o sɛnɛ kan nka min ka ɲi u k'a lajɛ
jamanadenw yɛrɛ musaka yɛrɛ jumɛn bɛ se ka kɛ ka u dɛmɛ maa minnu ye gɛlɛya sɔrɔ bamancɛ wale juguya wale kɛbaa la maa minnu y'u sigiyɔrɔw bila minnu bɛ yen bi n'u bɛ jamanaw kɔnɔ ni degun b'u kan u k'u ɲɛsin olu fana ma n'o tɛ kinibolo k'a di numanbolo k'a minɛ k'o ye fɛɛrɛ jugu de ye fɛɛrɛ min tɛ se ka nin kɛlɛ in kunbɛn cogoya si la wa foyi kana kɛ jamanadenw ni dugudenw yɛrɛ kɔ isa kɔnfuru ko k'ale danganennen don k'a fɔ ko nin waati in na wari min bɛ di ko ka maaw dɛmɛ maa minnu bɛ degun kɔnɔ k'a ti labɔli kɛ koyi kɛrɛnkɛrɛnnenya la min ye cɛncɛnfuga jamanaw la k'a ti labɔli kɛ sabula kɛmɛ sara la i bɛ taa sɔrɔ 14 o de bɛ ta ka di ko ka dɛmɛ kɛ ni o ye k'o ti fosi ye wa o ti foyi bɔ a ko a tɛna se ka bɔ kuma na yan fiyewu n'a ma foli ni taluli ta ka ɲɛsin an ka wolomasiri tabaw ma su ni tile olu bɛ ka wuli ka jɔ kɛ ka ɲɛsin bamancɛ wale juguya wale kɛbaw ma ko kɛnɛ in ka yan fana nin waati in na jamana minnu kɛlen don k'u ka kunnafonidilaw bila ka cɛncɛnfuga jamanaw k'olu lagosi k'olu lajaba ka kibaruya dilaw k'olu su ka kɛ olu kan k'u k'a bila u kunna k'u kun hakili bɛ fɛn minnu na kɔrɔlen k'o waatiw yɛlɛmana bi tiɲɛ don se bɛ u ye ka nin kɛ nka min ye nisɔngoya min bɛ ale la o ye k'a fɔ maa minnu yɛrɛ bɛ yen k'olu bɛ kunnafonidi ɲɛdɔn u b'a baara ɲɛdɔn u ka kunnafonidi gafew dɔnnen don k'olu ka kɛ bamancɛ wale juguya wale kɛbaw senkɔrɔma dondonbaw ye k'olu ka kibaruyaw di k'u to ni diɲɛ jamanabaw kɔnɔ foyi tɛ kɛ olu la fɛn tɛ fɔ ko diɲɛ kan ka o fana lajɛ n'o y'a sɔrɔ o bɛ bɛn n'o tɛ bɛn isa kɔnfuru ko k'an bɛ diɲɛ min kɔnɔ bi kunnafonidi bɛ ka kɛ cogo min na maa minnu bɛ ka kunnafoniw di u bɛ ka waleya minnu fɔ u bɛ ka fɛn minnu fɔ an ka jamanaw ma ni bamancɛ wale kɛbaw dɛmɛni don walima n'u dɛmɛli tɛ k'ale b'o to diɲɛ ma diɲɛ yɛrɛ k'o lajɛ k'o sinsin k'o dɔn olu kɔni ye min ye o ye k'a fɔ waleya min don waleya cɛjugu don a tɛ bɛn bi a tɛ bɛn sini wa mali a tɛna na i sigi k'i bolo fila da sen kan a fana se ye min ye ani ayɛsi jamanaw n'o kɛ ko yan'a ka bɔ kuma na taasibila k'o ta k'o ɲɛsin maaw ma cɛncɛnfuga jamanaw kɔnɔ ayɛsi la kɛrɛnkɛrɛnnenya la maa maa bɛ yen k'e binna i sara i tora nin kɛlɛ in na ko ala ka lahara sɔnsuma i ye duguden minnu bɛ yen n'olu tora a la sɔrɔdasi minnu bɛ yen n'olu tora a la maa wɛrɛ minnu bɛ yen n'olu tora a la fasoden minnu n'olu tora a la i n'a fɔ mariam sise ɲɔgɔnna minnu fara nin kalo in yɛrɛ kɔnɔna na bamancɛ wale juguya wale kɛbaw fɛ k'a bɛ taasibulakɛw bɛɛ ye ko wa ko malidenw ka cɛsiri u ka magwan an'u ka wuli ka jɔ k'a tɛna na sara foyi la hɛrɛ ni baden kɔ cɛncɛnfuga jamanaw kɔnɔna na ko wa k'a b'a yira u la k'a fɔ ko min ye ayɛsi jamanaw ye u wulilen don k'u jɔ k'u cɛsiri k'u ka timinanja n'u ka baaraw bɛɛ lajɛlen kɛ bamancɛ wale juguya wale kɛbaw kɔni fɛɛrɛ o fɛɛrɛ bɛ yen n'u y'a siri olu n'a kɔ kari u ka jamanaw bɛ se ka lafiya cogo min isa kɔnfuru mali ka lasigiden conseil de sécurité la fala ye kunungo baro min dayɛlɛla a ye kuma min fɔ nin ye a ka kuma ye todunkan na bɛɛ lajɛlen ka se k'a faamu